filɛbaw fo ka kanubaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabu kɛ sɔgɔmada in na an bɛ fɛ ka video dumanba kɛ mais batterie banna ka bɛn ni video waati ye. Donc n bɛ foli bila ka se bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔkan. Maa minnu bɛ ka an filɛ nin waati in na minnu bɛ ka lajɛli kɛ Facebook sanfɛ diɲɛ kɔnɔ fo diɲɛ fan min na sa n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka kanubaw fo ka filɛbaw fo ka lamɛnbaw fo ka fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen fo. Maliden bɛ diɲɛ fan o fan k'aw sara Mali kɔnɔ aw denkɛ n'a balimakɛ don baro kolotigi. Bi alhamdulillah rabbil alamin an bɛ kɛnɛ min kan n bɛ dɔɔni kɛnɛ kan n bɛ dɔɔni ko kuma la ka sabu kɛ n bɛ Dubaï sisan n bɛ Ala fo k'Ala barikada cɛ ni muso bɛɛ ka dugawu kɛ n nalen bɛ laɲini dɔw la n bɛ fɛ ka sigi ni fɛn dɔw ye min ne ma miliyɔn bɛ se ka alhamdulillah rabbil alamin fɔ yanni n ka n da don baara la n bɛ bulonba karamɔgɔw fo ka bulonba dɔnnibaw fo olu sɔnna de olu sɔnna o de ye baro se Dubaï. Bi ye dimanche ye Dubaï nin waati in na anw bɛ fo 15 heures la sisan mais n b'a dɔn a ɲagalenba don arajo sigida kunkan na Mayimuna Bagayogo bolo nin waati in na nka n bɛ fɛ ka yira kanubaw lamɛnbaw filɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan aw denkɛ n'a balimakɛ don baro kolotigi. Awɔ Ala ta don maa ta tɛ n bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka sɔrɔ ka bangebagaw fo ka sɔrɔ ka aw filɛlikɛlaw fo parce que n'i sɔnna ka kɛ Ala ye ka to Ala ye Ala bɛ sɔn. N ye maliyɛn den caman ye Dubaï n ye maliyɛn caman ye Dubaï n ye maliyɛn caman ka condition de vie n y'a ye Dubaï. C'est diɲɛ fɛn o fɛn balimakɛ n balimamuso n'o de fɔ c'est n'i nana tunga la tunkara ke numéro 1 de don cɛ minnu bɛ tunga fɛ cɛw don mais minnu tɛ tunga la o fana ye cɛw ye nka u ka cɛya kɛcogo tɛ kelen ye. A fɔ ne de y'o f'i ɲɛna minnu bɛ yan Dubaï u b'u yɛrɛ balo ka du balo ka balimaw balo ka muso somɔgɔw balo wa a dɔw bɛ yen u bɛ san 2 san 3 kɛ u muso kɔ Bamako. Donc o de kama n nana mɛn da ye mɛn tigila ye n bɛ Dubaï n yaalala wa n bɛna yaala kosɛbɛ ka maliyɛnw ka yɔrɔ caman lajɛ condition de vie ko bɛ cogo min na mɔgɔw k'a dɔn. Ne ye Dubaï quartier min ye u b'a fɔ yan ma ko Dera n bɛ yen nin waati in na parce que n bɛ ka yaala ka ko dɔw ɲɛɲini n mago bɛ fɛn dɔw la n bɛ k'o fɛnɛ ɲɛɲini parce que diɲɛ baara o baara n'i ko k'i b'a kɛ Ala kama f'i ka wuli k'i jɔ f'i k'a yira k'a fɔ n bɛ nin kɛ Ala de kama n t'a kɛ maa kama ne maa kama don ne bɛ to Dubaï parce que réseau sugu bɛɛ bɛ n bolo yan n dɔnnen don n bɛ se ka ko miliyɔn kɛ Dubaï. Maa minnu bɛ Dubaï olu mago bɛ ne ka fɛn na cogo min na n yɛrɛ b'a dɔn mais ne de y'o fɔ n ko anw ka baara ye Ala kama ye a tɛ kɛ maa kama a bɛ kɛ Ala n'a kira kama an tɛ maa si janfa o de kama n tɛ maa ka diɲɛ fɛn foyi kɔ ne bɛ fɛn min kɔ o ye n yɛrɛ dayɔrɔ laban ye o ye alijinɛ ɲinitɔ ye k'an to dugukolo sanfɛ n k'o de kama ni Ala ye sini dugu ɲuman cɛ n bɛ fɛ maa 60 k'i tɔgɔ sɛbɛn Mayimuna Bagayogo bolo mais a tɛ kɛ arajo sigida kunkan na aw bɛ taa kɛ ne ka so ou bien n ka bitigi min bɛ yen nɔ n'u b'a fɔ ko balala kengeleri balala maa 60 n bɛ fɛ Mayi ka u tɔgɔ sɛbɛn Mayi ka maa 60 tɔgɔ sɛbɛn maa 60 Mayi k'a tɔgɔ sɛbɛn yanni n ka bɔ Dubaï maa 60 Mayi k'u tɔgɔ sɛbɛn k'u ka numéro bɛɛ sɛbɛn u tɔgɔ kɛrɛfɛ baro mago b'a la n mago b'a la n mago b'a la n mago b'a la munna Ala ka hinɛ karamɔgɔ Ali Timbo la Ala ka hinɛ n ka dɔnnibaa fɛn o fɛn fatura Ala ka hinɛ a bɛɛ la n bɛna bɛɛ jansa ne dalu min ye dalu min ne m'a dilan ne m'a a ɲini k'a sɔrɔ mais Ala y'a latigɛ ne k'a sɔrɔ. N y'o fɔ parfum dɔ bɛ sɔrɔ Dubaï de plus de 10 millions n b'a yira mɔgɔw la diɲɛ bɛɛ k'a lajɛ fɛn dɔw don ko n'i ko k'i bɛ koba kɛ
ka fɛnba de fɛnɛ don dalu min don n t'a fɔ diɲɛ maa si ye bi mais ne yɛrɛ baro mago b'a la k'a kɛ n yɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ o de kama n bɛ maa 60 n b'o de ɲini a la olu k'u tɔgɔ sɛbɛn Maimuna fɛ n ko tɔgɔ sɛbɛn tɛ kɛ arajo la ni maa o maa taara arajo la n bɛna Mayi wele a kana maa kelen tɔgɔ sɛbɛn arajo kɔnɔ a bɛɛ ka taa sɛbɛn ne yɛrɛ fɛ yen soit n ka magasin kura bɛ yɔrɔ min na n ka bureau kura bɛ yen nɔ n bɛna n ka baara caman daminɛ yen u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn maa 60 cɛ b'a la muso b'a la n ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la billahi n nana ne bɛna Dubaï a ka ca mais n nana cette fois-ci n ka baara bɛɛ maliyɛn denw yɛrɛ lajɛli ma ani étrangers siya wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ siya bɛɛ bɛ Dubaï siya bɛɛ diɲɛ maa sugu bɛɛ bɛ Dubaï diɲɛ maa sugu bɛɛ bɛ Dubaï o de kama tɔgɔ sɛbɛn min filɛ ka kɛ bɛɛ ka k'a la cɛ ni muso bɛɛ de ka k'a la maa kelen tɛ a ka kan bɛɛ la n kɔni y'a fɔ sini de Mayi ka u tɔgɔ sɛbɛn sini de lundi a k'u tɔgɔ sɛbɛn lundi maa 60 cɛ fara muso kan I mago bɛ a bɛɛ lajɛlen na ni Ala n'a kira sɔnna n bɛna fɛn min kɛ ayi mɔgɔw mɛnna ka fɛn min mɛn billahi u t'a dɔn k'a tun bɛ yen u t'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ buni hadamaden ka yɛlɛma wagatinin kɔnɔ a bɛ yen mais a sɔrɔ man di mais ni Ala n'a kira sɔnna ma tɛ foyi fɔ n b'a fɔ dɔrɔn ni Ala n'a kira sɔnna ma an ka kow di Ala ma nin kun ye dakuru ɲɛ 2 ye ka di aw ma ka sabu kɛ arajo sigida kun ka sofɛlen bɛ nin waati in na Maimuna Bagayogo fɛ donc an kɔni tɛ kɛnɛ kan mais an se ye min an ŋaniya bɛ yen wa an fɛnɛ bɛ yan k'a ɲini fɛnɛ u k'a faamuya an bɛ yan k'a ɲini aw k'a sɔrɔ ten ne nakun y'o de Dubaï kow bɛ yen dɛ n'an bɛ taa dɔrɔn an bɛ se ni Ala n'a kira sɔnna ma n'an bɛ taa an bɛ se ni n bɔra Dubaï ni Ala sɔnna ma n bɛna taa bɔ Côte d'Ivoire ni n bɛ taa Côte d'Ivoire n bɛ taa ni fɛn min ye n b'o fɛnɛ fɔ ni n bɔra yen n bɛ sɔrɔ ka taa France ni Ala n'a kira sɔnna ni Ala sɔnna ma de mais diɲɛ ko ko kɛ n b'a yira Ala la ni Ala sɔnna ma mais maa 60 cɛ b'a la muso b'a la a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn ni minnu bɛ se ka t'u tɔgɔ sɛbɛn hali bi mais aw kana taa arajo la a ye taa so n mago b'a la cogo min na a y'a kɛ ten n mago b'a la cogo min na a y'a kɛ ten maa 60 ni Ala n'a kira sɔnna nin kun ye dakuru ɲɛ 2 ye k'a di aw ma ni Ala ma baasi kɛ n b'a lajɛ ni n sera ka Facebook duman kɛ bi tɔ la ka karamɔgɔw ɲininka fɛn caman na se ka dalu di mɔgɔw ma cogo min na ne bɛ Dubaï mais arabu bilen n ye bolanɛgɛ dɔ yira mɔgɔw la kɛsi bolanɛgɛ arabu bilenw a bɛ ni Alahu Taala cɛ n y'a doli de ma arabu bilenw a bilenman mais komi u tɛ sɔn ka image ka t'a la donc an bɛ a fɔ an tɛ se ka fɛn fɔ o la mais Ala ka ɲa ka d'a ma inchallah n b'a fɔ aw k'an bɛn kɔfɛ ni Ala n'a kira sɔnna ma Maimuna Bagayogo n ye tɔgɔ sɛbɛn min fɔ Maimuna Bagayogo n k'aw t'aw tɔgɔ sɛbɛn bi so ne ka so a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn soit sini tɔgɔ sɛbɛn maa 60 ko Mayi ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn Ala n'a kira kama a ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn 50 maa 60 a k'o tɔgɔ sɛbɛn ka bila ɲɛ yanni n ka bɔ Dubaï ni Ala n'a kira sɔnna ma n b'a fɔ ɲɛna aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ aw salamu aleykum merci Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye Ala ka tile ɲuman ban Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ kɔnɔ ko diɲɛ kɔ kan merci aw k'an bɛn